Nega horonge nyani. Nega ponyo ke sarama. Okuma mundu liladi. Djeli Sarre. Allah ka teli la ka ci di me fɛ ka taa i yɛrɛ de fɛ fɛn min bɛ ne kan wallahi a tɛ se ka ɲɛfɔ. Fara ni e tɛ se k'i ta lakali ne bɛ ta lakali ne yɛrɛ ɲɛ ye fɛn dɔ ye bi cɛ o cɛ n'a lakali la i ye n'i ɲɛ ma ye wallahi i tɛ da la ne bɛ ta lakali. Djeli Sarre ne bɛ ɲininka ne ka manaji kɛ ni sisan cɛ a bɛ tile joli bɔ. Bɛrɛ t'a jɛ semaine kelen na. Bon voilà Djeli Sarre jɔn de ne ka manaji ka kɛ o hali ma o daw kɛlɛ Le monde part en couille. E b'a k'i kunkolo sufɛ de la an danfɛntigiw ma kɛ fɛla la yan minnu ye furu siri kɔnɔ kan wa bɛɛ lajɛlen maa kalama nin kɔɲɔkɛyɔrɔ la muso kɔnɔma falen don Le monde part en couille. maritigi muso jiginna nka e yɛrɛ y'i ja o maa si tɛ e t'a kalama fo e yɛrɛ fo n'i bɔra n'i yɛrɛ ye dɛ n terikɛ dɛ i t'i jɔ ka kelen f'i ya bi bi in na n'i ko i bɛ muso ɲini muso min jugu ka ɲi. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Parce que a sɔrɔ man di ko ye Le monde part a en bɛ ne ɲɛna e bɛ k'i denw ba de ɲini nka ne t'a dɔn k'a fɔ n ye ta ye ɲɛnawoloma ye. Sarre i tɛ n'an ka tiɲɛ f'i ye wuli ka taga bɔ n ka so kɔnɔ a bɛ ne ɲɛna ko e ye kodɔnna de ye ja e tɛ kodɔnna ye. E cɛ n terikɛ e kɔni bɛ ka bana ne ma de ne ye cɛ réalité de f'i ye. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Muso ɲuman tɛ dɔwɛrɛ ye o muso ɲuman de ye muso ye muso min bɛ k'a cɛ fɛ a n'a somɔgɔw fɛ e ma ye bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko muso ka kɛ miseli ye nka k'i kana sɔn ka kɛ lamu ye dɛ komi i ye ne gɛn wa ne bɛ taa. Sarre e ka taa. Awɔ.